fila talan gosika ye nin ye Bamakɔ a n'a lamini na a ɲɛ 11 o bɛ Washington kaw fɛ yan nɔ nin ye VOA ka kunnafoni turukaraw dayɛlɛlen ye aw ye Kajatu Tarawele an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. DIRPA Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso olu bɔra ka ma MINUSMA ka dagayɔrɔ ko ninnu labilaliw Mali kɔrɔ fɛfɛla la Mali sɔrɔdasiw ye an bɛna détails di aw ma a kan. Awa Burkina kɛlɛɲɛbolila caman olu fana donna Koro Bayangara sigida kɔnɔna la an bɛna olu fana détails di aw ma. Niger ale bɛ jate an bɛ don min na i ko bi tajibɔ jamanaw fɛ sabula u ye danatigɛli kɛ ka bolonɔbila kɛ a baarakɛɲɔgɔnya la u ni Chine ni ɲɔgɔn cɛla la ninnu de bɛna fara an ka kunnafonidilaw ka kunnafoni tɔmɔdenw kan duniya kɔnɔna na ani Mali jamana kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna la an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka segin tuguni ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan na ayiwa Kajatu Tarawele ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ayiwa u ka kalo kunnafoniw dili kɛnɛw kan DIRPA n'ale ye Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔya kunnafoniso ye o ɲɛmɔgɔ ye kunnafoni di kɛ kunnafoni baarakɛlaw ma MINUSMA ka tagaliw an'u ka dagayɔrɔkow labilaliw ye Mali sɔrɔdasiw ye awa a kɛnɛ kan VOA Bambara ka laselikɛla Mohamed Daɲogo ale tun bɛ yen nɔ an ka kumakanw lamɛn. Sɔrɔdasiw ka kunnafoni MINUSMA ntɛnɛndon ale bɔli min kɛra Kidal kɔnɔna la o kɛra lahala min na ani MINUSMA maaw tun tagalen yɔrɔ min na o dira an ka fintigilakaw ma lahala jumɛn kɔnɔna la Colonel Major Suleiman Danbele an k'ale lamɛn. C'est que Aguelhok ani ntɛnɛndon Kidal MINUSMA mɔgɔw y'u ka minɛn cɛ ka bɔ yen ka sɔrɔ u ma fɛn fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye ka sɔrɔ u ma fɛn fɔ sɔrɔdasiw ye donc bibi in na an bɛ se k'a fɔ kan minnu ni MINUSMA ye o bɔla yen o ye kan 8 de ye o kan 8 la kan 6 u y'o de di an finitigilakaw ma bɛn tun kɛla mun kan mais 2 tɔ n'o ye Aguelhok ni Kidal ye an kɔni y'a ye aw fana ye cogo min na bɔlɔlɔw kan u y'u ka minɛnw ta ka taa cogo min na. Wa a ka kuma kɔnɔ a tilala ka yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na ko sisan samiya baaraw kɔni olu bantuma o kɔni sera mun ye an ka finitigilakaw ye u kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ dɔ lajɛlen tigɛ cogo min na sɛnɛkɛlaw u bɛ se k'u ka sɛnɛfɛnw olu kan hɛrɛ kɔnɔna la wa ka fana ka tila ka u dɛmɛ an k'a lamɛn o kan. A bɛ ni ka san 2 bɔ bibi in na ni montée en puissance bɛ fɔ faamaw la mais professionnalisme fana bɛ fɔ a y'a ye ja dɔw kan faamaw taara u ka baara tɛ fo ka taa sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ko k'u ka balo kari mais bibi in na an b'o kɛ c'est pour que k'a jira jamanadenw na an ka baara taabolo dɔrɔn tɛ ka gɛlɛ ci ni mun ko kɔngɔ bɛ yen yɔrɔ min na an b'a fɔ mun ma ko action civilo militaire ni kɔngɔ bɛ yɔrɔ min na ni jamana baarakɛ bolo da tɛ se ka o yɔrɔ sɔrɔ sɔrɔdasiw b'u jɔ o jɔyɔrɔ la. A ka kuma bakuruba laban o de kɛra Taliban bɛ senna nin wagati in na ka don sɔrɔdasiya kɔnɔna la ani sifinnaka caman min n'u y'u kanbɔ nin ko in a nɔfɛ a da sera o fana ma. 181 ou bien o de tɛ voilà 181 ani murumurunin nin tile 2 in kɔnɔna na o de sifilakaw nan'u ka voilà olu de nan'u ka dossiers déposé olu de n'a jira k'a fɔ olu b'a fɛ ka na armée kɔnɔ olu de y'a jira k'u b'a fɛ ka na ka kɛ finitigilakaw ye anw bɛ baara mun na u bɛ se ka na anw dɛmɛ a la cogo min na dɔw yɛrɛ n'a ye bɔlɔlɔw lajɛ u ko k'olu b'a fɛ ka tɛmɛ o kan yɛrɛ
an bɛ ala deli n'u nana u ka tɛmɛ anw ka kɛlen kan. A ka kuma kɔni la a yira k'a fɔ o kunnafoni kolon kɔni o caman bɛ cari bɔlɔlɔ sanfɛ ka nkalon ka da olu la a yira k'a fɔ k'u b'o kɛlɛli ko olu senna sabula u ka sɛbɛnw u ye yɛlɛma don a la n'i ye olu ka sɛbɛnw ye sisan i bɛ taa sɔrɔ mun ye diriba yɛrɛ ye o kɔni o tampɔn o bɛ a kan wa yɛlɛmali caman donna la cogo min na maaw bɛ se k'a dɔn k'a fɔ nin sɛbɛn in a bɔra olu de yɔrɔ Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. MINUSMA ale ka lakanakɛlaw caman joginna u ka sira seginni siraw kan ka bɔ Mali kɔrɔyan fanfɛla la ka sabu kɛ k'u ka bolifɛn dɔw taara yɛlɛn fɛn min ye dugujukɔrɔ mugu pɛrɛntanw ye olu kan. Mohamed Toure ale bɛ détail di an ma a taabolo kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Tarata don hɛrɛ lakanabagaw ka bɔ cidenya baara nin na n'u bɛ wele ko MINUSMA olu bɔra u ka sigiyɔrɔ la Kidal bolimafɛn 10 ni caman na ka taamajan dɔ kɔnɔ mun tun bɛ taa Gawo. Duniya keleyantɔ ɲɛmɔgɔ ka kumalasela Stéphanie Dujarric y'a fɔ kunnafonidilaw ye a keleyantɔ sigiyɔrɔ la New York ko bi an ladɔnniyalen don sisan dɔrɔn ko convoi nin ye n'o ye bolimafɛn kun ye nin ye binganikɛla dɔ gosi. Kunnafoni fɔlɔ b'a jira ko hɛrɛtigibagaw damadɔ joginna kosɛbɛ a y'o fara kan. O kɔfɛ MINUSMA y'a jira a ka fiɲɛsira fɛ X kan kɔrɔlen Twitter ko hɛrɛ tigilakulu ma 8 joginna wa u bɛɛ bilala ka taa Gawo. A bolimafɛn kun n'o ye convoi nin de kɛra laban ye ka bɔ Kidal ka se MINUSMA sigiyɔrɔ la Gawo. Lakana gɛlɛn b'a la. O de kama a bolimafɛn kun o convoi ni wajibilen don ka bɔ ka sɔrɔ pankuru fiɲɛ dɛmɛ ma sɔrɔ a la ka sababu kɛ pankuru bɔli yamaruya sɔrɔbaliya ye ka bɔ Mali famaw fɛ o min ye dɔ fara an ka hɛrɛ lakanabagaw ka lakanakan tiɲɛ n'a ka sɔrɔ u bɛ kilomɛtiri 100 caman taama maraw kɔnɔ minnu lakanan tɛ kosɛbɛ. O y'o jira Monsieur Dujarric a ye wele bila siɲɛ wɛrɛ la ko cɛkafɔ dafalen ka bɔ Bamako la MINUSMA bɔli siratigɛ la. Juin kalo la Mali finitigiw fangatɔn n'o ye sɔrasi fanga ye o ye hɛrɛ kɛlɛcɛw ka bɔli ɲini ka sɔrɔ u kana mɛn. O kɛra sababu ye ka duniya keleyantɔ ka lakanatɔnba wajibiya ka teliya bɔli daminɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ min bena ban san laban na. A y'a ka jɔyɔrɔ bila Kidal ka sɔrɔ a ma Mali sɔrɔdasiw nali makɔnɔ. O y'a to danfara marifajɛkulu ka se ka yɔrɔ nin minɛ. Kabini nin dɔgɔkun in daminɛ la Koro Baɲangara mara la a yirala k'a fɔ ko Burkina kɛlɛɲɛbolilaba caman de kɛlen bɛ k'i kunda o yɔrɔ kan ka boli u ka dankariliw ɲɛ a mɔgɔw cɛla ko musolamɔgɔw ani denmisɛnninw de ka ca a la. VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Koro Jeanne Ouédraogo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. O nana anw ka dugu la wula fɛ ka kangara gosi anw ye. Anw bolila ka taa dugudenw wɛrɛ la ani ka Wayiguya sira ta nka an tɛ se ka sira sɔrɔ ka taa Wayiguya o de kosɔn anw nana yan yɔrɔ la kɔrɔ Mali kɔnɔ. I n'a fɔ Mumu ni Bɛlɛn bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na nin waati laban ninnu na gɛlɛya kɔni binnen don kosɛbɛ Burkina dugumisɛn dɔw kan minnu sigilen bɛ dancɛw la. Kabini dɔgɔkun in kɔni daminɛna i b'a ye k'a fɔ minnu sigilen bɛ yen nɔ u kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲini dangarewalew ɲɛsiranya kama ka na Koro. Ajitu Sana ye maakɔrɔ dɔ ye a dontɔ filɛ nin ye Koro. Kabini dugu jɛla n ma dumuni kɛ nka ala barika la n y'a ye u kɔni u ye sɔ tobi n sela ka mun yɛrɛ dun nɔtɛ kɔngɔ tun bɛ sɔn ka n faga U ka fɔla kulu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu de kɛnbɛ ka taa dangariwalew kɛ ka ɲɛsin yen dugudenw ma. Karimu Ouédraogo dangariwale ninnu bɛna don min na ale tun b'u ka dugu la nin don. U nana ka réseau tiɲɛ o kɔfɛ u donna dugu kɔnɔ ka tasuma wuli magasinw bɛɛ la k'u jeni an yɛrɛ bololankolon de sera yan. N'i y'a jateminɛ denmisɛnninw ni maakɔrɔw de kɔni ka ca nin maa kuma dogolen ninnu na. Salimata Bɛlɛm ale kɔni donna Koro nka a den banabaatɔlaman don. Ne bolila ni n ka den banabagatɔ ye yan fɛ yen furakɛyɔrɔ tɛ yen nka depuis anw nana yan an ye furaw sɔrɔ. Boliboliw ni fɛɛrɛw kɔni bɛ ka kɛ cogo min na nin maa kuma dogolenw u bɛ se ka suturayɔrɔ sɔrɔ. Isaka Somboro ale ye maire ka dankan ye Koro. Bon, an ye fɛɛrɛ fɔlɔ min sɔrɔ yen ka u héberger. An ye service local de la promotion féminine de l'enfant et de la famille an y'o consulter a sɔrɔla ka case de femmes di an ma. Ala ni ale barika la u sera ka loger case de kɔnɔna na wulada in na.
hakilina jiginna nin bagabagali sugu kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen wa kɛra sababu ye maa caman kɔni kun bolila ne ka na Koro. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. A ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 4 ye minnu mago bɛ baɲumankɛw ka dɛmɛ na dugu 46 kɔnɔna na farafina gun kan. Awa ni laseli ninnu de kɛra bi Amnesty International ka cakɛda min sigilen bɛ farafina kilebiyan fanfɛla a n'a cɛmancɛ fanfɛlaw kama. U ka jateminɛ sɛbɛn dɔ kɔnɔ u ye min da yira kunnafoni sɛnsɛnkɛnɛ kan bi alamisa in na. Nama Jara VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Dakar bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. La mort Nungete, vivre sous siège au Burkina Faso. Au Koro, Sahaba Nofe Burkina Faso Sigilila. Ni nyetomi ni banumanketon Amnesty International yada aka jatemine sebeina. Uka sigesigelu kono Burkina Faso jatigi walengela uka binkani ukan. Amnesty barkela uye mogo bikonontoni wolowula de nyininka. Dugu bina nini woro ina Burkina Faso inafo Arbinta, Djibo, Liki, Pama dugula. Uya jira ko mogo milionani ni ba keme wolowula makobe banumanketon ka demena. Bao ambe watimi la koliso ba woro ni keme ni kɛnɛyaso 370 wolowula datugura mɔgɔ caman fana y'u ka duguw bila lakanabaliyaw kosɔn. Usman Darabo ye Amnesty baɲumankɛtɔn in kuma lasela ye. Bibi na minnu bɔra u ka dugu la ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ la o hakɛya bɛ se ma 2 million ani kɔ ma ani fana jatigɛwalekɛlaw ye daga sigi dugu minnu na mɔgɔ hakɛ min bɛ o dugu ninnu kɔnɔ mɔgɔ 1 million ɲɔgɔn lo. Donc o ye cɛniba ye ani adamaden hakɛw o tɛ se ka lafasa ka ɲɛ Burkina jamana kɔnɔ o kɛlɛ nin kosɔn. O la Habibatu Gologo Amnesty baɲumankɛtɔn ɲɛmadankan don k'u ye fɛɛrɛw dɔ kɛ walasa dɛmɛ ka se ka kɛ gɛlɛya bɛ minnu kan Burkina Faso n'a sɔrɔla lakanabaliya kosɔn ka da kan baɲumankɛtɔnw tagali man nɔgɔ. An ka baarakɛɲɔgɔnw talen Burkina Faso u y'a essayer u ni gouvernement mɔgɔw ka se ka kuma o ma se ka ɲɛnabɔ ka se o yɔrɔ la mais structure dɔw bɛ yen nɔ u n'u sera ka kuma u ni déplacé o kumana mɔgɔ minnu obligera ka bɔ u ka duguw la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la i n'a fɔ Wagadugu ou bien Wayiguya u ni mɔgɔ minnu bɛ Burkina dɛmɛ développement partenaire tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ minnu kan u ka se k'olu dɛmɛ u ka se ka ji sɔrɔ u ka se ka taa école la minnu ka école jɔra minnu man kɛnɛ u ka se ka furakɛ u ka se ka so sɔrɔ u ye. Kabini Burkina Faso kɛlɛ daminɛna o ni sisan cɛ baɲumankɛtɔnw y'a jira ko mɔgɔ ba 30 ni kɔ bolina u nin na. O kama Amnesty International baɲumankɛtɔn in kɔni y'a jira bi k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ kɛ ka kunnafoniw cari walasa dɛmɛ bɛ se ka kɛ cogo min na Burkina Faso jamana na. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Dunia lamini kunnafoniw ka kɛɲɛ n'o ye Burkina ye a danatigɛ ka u ka sɔrɔdasi kalanden 14 ɲɔgɔn na minnu tun bɛ kalan na Côte d'Ivoire lasegin ka waleya min n'a kɛlen bɛ funteni sababuba ye a jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛla la. Awa Burkina état-major des armées olu ka laseli sɛbɛn dɔ ka fɔli la min ni AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔw tɛgɛ dara kan bi alamisa in na. An ka sɔrɔdasi kalanden ninnu bɛna na sira ta ka na sigi Burkina jamana kan colonel major Célestin Saint-Poré chef d'état-major ka laseliw la a kalanden ninnu bɛna na u ka kalan dafa Burkina Prytanée militaire min bɛ Kambonsin o yɔrɔ la ka taa Wagadugu da fɛ colonel major Saint-Poré ka fɔ la. Anthony Blinken l'Amérique kɔkan ko kotigi ale ye haminaba jira kunnafoniw laseliw kɛ bi alamisa la ka kɛɲɛ ni Sudan kɛnyɛrɛ ye lakanakɛ kulu olu ka dankariba ye ka ɲɛsin El Fasher ma n'o ye Darfour kɔgɔduguyan fanfɛla faaba kɔnɔna ye. L'Amérique haminenba de don ne a taabolo ye a ka fɔ la ko sabila a waleya bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ka a yɔrɔ la sigidala mɔgɔ caman civiliw ani musow ni denmisɛnninw caman bila gɛlɛyabaw kɔnɔ Blinken ka fɔ la. Janet Yellen n'ale l'Amérique jigiɲɛ kotigi ba ye bɛna l'Amérique ani Asie Pacifique jamanaw olu ka baarakɛɲɔgɔnya bila kɛnɛ kan bi alamisa in na dɔgɔkun kelen dɔrɔn tɔnsigi belebeleba ɲɛbila la min kɛnɛ kan ka sigi San Francisco président Joe Biden ani chinois ka jamanakuntigi Xi Jinping ni ɲɔgɔn cɛla la.
debi kono babunya ae jolo kari debi kono bajaya wele niño si debi kono babunya ae jolo kari debi kono bajaya VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ni an segine kana studio kono kadu anga jemu kan taku flana konna la ka fawena alisa be mari kurali konna la ka lame ka bo studio worona konna la be wa soba la Washington DC au klube ke tu travere de kuma kana e mo munu be fe ka so anga e kunnafoni nuna ni wati na ambe soro finya tru kala keme ani flaka bamako ana lamine na wakadu ka fu Burkina Faso ambe soro finya tru kala keme ni flanto ni naninka abija ambe soro finya tru kala bi kono tonka Tumia ambe soro radio Paris 5 finya tru kala bi kono ton tumi ani seginka gaukaw fi ambe soro finya tru kala kemeni woron tumi ani kelenka tumutu ambe soro finya tru kala bi kono ton tumi ani sabaka koru bajangara abse kanta radio orunaka no bita finya tru kala bi kono ton saban tumi ani flaka nemu fana be feka to ana anga e bololo sra ufe abse kan soro ni wati na krenkren ala anga bololo sra baka www.voabambara.com walma abanta directement na anga page ka Facebook, Instagram and YouTube ka. Atamene kuna foni sisa amina femi banisrala ani Hamas chela fitne bami na be bande Gaza kono okuna foni laban lame muribu dambelefe. Egypte bɛ labɛn na yaasa a bɛ se ka dunan minnu donna ni Rafa tɛmɛsira ye olu ka se ka danse walima u ka se ka taga u tagayɔrɔw la ale yɔrɔ dɔrɔn de tɛ Bani Israɛl ka mara kɔnɔna na ni laseli kɛra u ka jamana ka kɛnɛmako minisiriso fɛ a y'a fara k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ 7,000 bɔ minnu ye bɔyɔrɔ 60 ye k'olu de bɛ nin kulu in na bɔra Gaza u kunsin Egypte ma tɛmɛsira in ka kuma la tɛmɛna Palestine fanfɛla la kɛlɛw bɛ sen na hali bi kɛlɛ jugumanbaw Gaza kɛɲɛkɛyan fana ni Bani Israɛl sarasiw ko alamisadon k'u ye Hamas ka kɛlɛkɛcɛdenw caman de faga sufɛla fɛ u ka kuma la bamanci kojugukɛla olu kɛlen ka gɛlɛden ci u ka chariw la ani ka fodon fɛnɛ fili sira la sarasiw ko u ye fodon ci tarata ani araba labayila mɔgɔ minnu bolila kɛlɛ ɲɛ olu dagayɔrɔ kan Gaza kɔnɔna la Hamas ko ni waleya ye mɔgɔ 195 de bɔnɛ u ni la mɔgɔ 777 o jogira ko mɔgɔ 120 o tununa kogo binenw jukɔrɔla la ni hakɛ nunu a ma se ka sɛbɛntiya sisan AFP fɛ ONU ka adamadenya tɔpɔtɔli cakɛdaso ɲɛmɔgɔ Martin Griffith ye ni waleya kɔn Bani Israɛl ko ni taratadon fodon y'a to u sera ka dankari Hamas ka cɛba dɔ la ni o ye Ibrahim Biari Hamas ka kɛnɛya minisiriso ye laseli kɛ ko mɔgɔ 961 ko o de fagara ni denmisɛnnin 7,760 Gaza kɔnɔna la kabi octobre kalo tile 7 ni Bani Israɛl fɛnɛ ko a ka ca ni mɔgɔ 1,400 ye ni a fan caman ye fasojama ye minnu fagara Hamas ka dankarili senfɛ ko mɔgɔ 242 olu de wolokila ka taga n'u ye Gaza muso 4 ko o bilala an bɛ nin wagati min na. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. L'Amérique ye laseli kɛ kunungo tarata la k'a fɔ ko farafina jamana damadɔ République centrafricaine, Gabon, Niger ani Uganda jamanaw
k'olu ka baara bɛna ɲɔngiri ka sanni feere kuluba dɔ kɔnɔna na ka sabu kɛ dangardibaw ye u ka jamanaw kan ka kɛɲɛ ni démocratie ka ɲɛsin démocratie n'o ye bɛɛ fanga ye hadamadenya hakɛw sariyaw olu lagosiliw ye ani fanga darakili waliyaw ye. Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Bataki dɔ min bilala ka taa Ameriki wasablon kɔngɛrɛ kɔnɔna la, Ameriki jamanatigi Joe Biden ye laseli kɛ k'a fɔ ko farafina gunkana jamana 4 bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ Ameriki jamana a ka jago yiriwali siraw kan n'o ye AGOA ye min baaraw bɛna daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ san 2024. Ni bɛnkan min ni a tun labilalen don n'a bɛ sariya siraw labila diɲɛ kɔnɔ ka di sɔrɔ yiriwali siraw ma ka taa farafina subsahariyɛn jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu lakodɔnnen don ni bɛjɛ fanga la sinsini ye u ka jamanaw kan olu de bɛ nin kulu kɔnɔ ni sɛgɛsɛgɛli hakilinaw bɛ ta a baaraw kun kan san o san. Biden a y'a lase nin bataki in kɔnɔ ko farafina gunkana jamana dɔw i n'a fɔ République Centrafrique ani Uganda ni nin jamana fila lakodɔnnen tun don waati tɛmɛlenw na n'u ka karogɛlɛya walejuguba dɔw ye n'o ye dan sigi bunadamaden jo sariyaw la min lakodɔnna diɲɛ fan bɛɛ ko Centrafrique jamana binnen don duguden kɛlɛ kɔnɔ kabiri san caman wa fɛn min ye Uganda jamana ye fɛnɛ ko o jalakilen don ka sabu kɛ sariya sira dɔw tali ye min n'o kɔnna u ka jamana fɛ ka taa cɛw ni cɛw ka kafoɲɔgɔnya ma n'a bɛ wele ko loi homosexuelle. Niger ani Gabon jamana olu minnu fɛnɛ lakodɔnnen don n'u ka fanga dafiri ye min kɛra ɲinan san kɔnɔ fɛnɛ tɔgɔ bɔra nin kulu in ka cakɛda kɔnɔ n'o ye AGOA ye ko k'a sabu kɛ dan sigili ye u ka politiki siraw kan min bɛ tali kɛ jamana yiriwali ko kun kan a ye min fara kan a y'a yira k'a fɔ ko Gabon jamana ni Niger jamana bɛnkan siralatigɛw olu fan fɛ min tun kɛlen don k'u sen don nin cakɛda in na n'o ye AGOA ye bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔngiri k'a sabu kɛ jamana fanga dafirili ani jamana wɛrɛ taabolo ye nin jamana fila kan ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera Ameriki jamana ka masayaso ka cakɛda ciden min ni o sigilen don sɔrɔ yiriwali koɲɛw kunna n'a bɛ wele ko Catherine tɛ ale fɛ min kunnafoniw lasera kelen kelen. États-Unis jamana kɔni y'a lase k'a fɔ ko nin jamana 4 ko wulikajɔ fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna ta ka se ka jaabili kɛ ka taa u ka baaraw ani jamana yɛrɛ sigicogo o taabolow kan cogo min bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye hali bi walasa u sen ka don Ameriki jamana ka jago yiriwali siraw la. Madame T a y'a fara kan cogo min na. Niger ale farala tajibɔ jamanaw kan u ka baarakɛ ɲɔgɔnya u y'o danatigɛ a taabolo kan u ni Chine ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa Alpha ka ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an k'a lamɛn. Kunu araba kɛra donba ye Nigerkaw bolo sabula marabagaw ye jamana ka taji bɔyɔrɔ kura dakun fɔlɔ di n'a bɛ fɔ nanzarakan na mise en production de pétrole brut destiné à l'exportation o kɛra ɲɛnajɛba dɔ senfɛ Difa mara la min kɛnɛ kan minisiri ɲɛma Ali Mahamani Zeni tun bɛ yen ani Chine ka lasigiden fo ka taga se Burkina Faso kuranko minisiri Simon Pierre Bossim ani Mali ji ni kuranko minisiri ma Bintu Kamara. Fɔlɔ Niger tun bɛ taji barikon ba 20 de bɔ tile kɔnɔ nka nin yɔrɔ kura min jɔlen filɛ Chinois fɛ n'a to Niger ka taji bɔ nataga fo 110 dongo don wa 90 bɛɛ na feere kɔ kan. Chine ka lasigiden ko nin ye kunnawoloba ye Niger ma. C'est un grand événement pour le Niger comme pour la Chine. Nin ye ɲɛnajɛba de ye Niger ani Chine fila bɛɛ bolo kamasɔrɔ nin ye taaɲɛba ye Niger ka taji bɔ la ka da o kan yɛlɛma do fana Niger ka sɔrɔko la diɲɛ sereke lamini bɛɛ la an bɛ se k'a fɔ k'a ta bi la Niger bɛ jate jamanaw fɛ minnu bɛ taji bɔ ni k'a feere kɔ kan. Kabini san 2011 Niger tun bɛ taji bɔ ni site dagadem kelen sanfɛ wa jamana ni Chinois ka ni cakɛda kelen de tun bɛ a baaraw kɛ ni o ye China National Petroleum Corps ye u ni Niger tun bɛ sɔrɔw tila kɛmɛ sara la 40 tun ye Niger ta ye 60 tun bɛ di Chinois ma. Nga jamanadenw ko kabi n'a fɔ Niger ta in jɔyɔrɔ fosi ma ye a ka yiriwa la o kama minisiri ɲɛma ko General Chani y'a latigɛ ko Zeyina sɔrɔ ka don jamana ka ɲɛta la an ka lamini Zeyini lamɛn. Les ressources qui seront issues de la production de la phase 2 sɔrɔ minnu bɛna kɛ nin taji feere in na jamana ɲɛma y'a kanu ko bɛɛ ka don Niger ka yiriwa sira fɛ wa k'a nafa ka se jamanadenw bɛɛ kelen kelenna ma a sɔrɔw na kɛ sababu ye ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya di an ma wa a na an dɛmɛ ka gɛlɛyaw latɛmɛ minnu bɛ jamanadenw tɔɔrɔ bi n dun bɛ n kali aw ye ko an n'a kɛ cogoya bɛɛ la walasa sɔrɔ ninnu ka tila tilennenya n bɛ segin a kan a sɔrɔ nafaw bɛɛ na tila laadiriya kan bɛɛ ɲɛna. Je le répète encore, soit fait de la meilleure manière possible.
Isufu Garba Issa ni ale ye sifin ye ko Niger man kan k'a ka taji feere dan a teri jamanaw dɔrɔn ma ko a ka sannibaga kuraw ɲini diɲɛ fan dɔgɛrɛw fɛ walasa sɔrɔ ɲɛnɛma ka sɔrɔ. Ce pétrole là qui va désormais être disponible sur le marché. Nin taji min feereli bɛna daminɛ sisan ne kɔni hakili la a kan ka di jamanaw ma minnu bɛ se ka a san sɔngɔ ɲuman na walasa sɔrɔ ninnu ka se ka gɛlɛyaw kɛlɛ minnu bɛ an kan ni k'a yira jamanaw la a tun bɛ minnu ɲɛna ko gɛrɛntɛ ninnu tun bɛna to an bɛna an sonsori u kɔrɔ u k'a dɔn k'u filila. Pensant que le Niger va s'agenouiller devant eux, qu'ils puissent se détromper. Zakaria Abdoulaye fana fɛla ye o ye ale tagara fo ɲɛfɛ ko CNSP man kan ka dan tajiko yɛrɛ dɔrɔn ma ko Niger dugujukɔrɔfɛnw bɛɛ de kan ka kɔlɔsi. Il faudrait assez que le CNSP kan ka kɛ cogo bɛɛ de la n'a fɔ an furadama ye a laɲini cogo min ka na ni partenaires ye minnu ni kɔrɔlenw tɛ kelen ye wa a kana dan tajiko dɔrɔn ma nka dugujukɔrɔfɛnw caman bɛ an bolo a ka taa olu bɛɛ la partenaires bɛ diɲɛ fan bɛɛ a ka di minnu ye ka na baara kɛ ni jamanaw ye n'a fɔ anw walasa ka an dɛmɛ ka bɔ ɲɔgɔn la ka sɔrɔ a ma kɛ bingani sira kan wa o kɛcogo ɲuman yɛrɛ ye mun ye o ye ka an ka sɔrɔ fɛnw bayɛlɛma. Ça passe par la transformation des matières premières. Walasa ka nin tajibɔyɔrɔ kura in sigi sen kan Niger tajiko minisiri Mahamani Mustafa Barke ko jamana ni chinois ye investissement belebele de kɛ min tari jɔ fo sefa wari miliyari 3,000 la 3000 miliyari wa ko nin yɔrɔ kura in na kɛ sababu ye ka taji tɔni miliyɔn 4 ani tila de bɔ san o san ko nafanga badi Niger ma diɲɛ kɔnɔ nin k'a ka yiriwa teliya. Alpha Ka pour VOA Bambara, Niamey, Niger. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni Siyaka Tarawele bolo. Senantolanta kunda championnat ŋaniya ɲɔgɔndanw Mali la minnu bɛ ɲina saison bafɛl mɔni saba bafɛl mɔni naani ko fɔ u daminɛna kunu araba novembre kalo tile fɔlɔ san bafɛl mɔni saba in na tile filanan bɛ kuncɛ bi alamisadonya in na novembre kalo tile fila ɲɔgɔndanw bɛ ka tan Bamakɔ clubu ka terrainw de kan ɲɔgɔndan dɔ bolodalen don Segu stade Amari Ndaw la Bamakɔ Senantolanta yɔrɔba fila n'o ye stadiw ye olu bɛ ka kurakuraya u bɛ ka dilan stade Modibo Keita ani stade Mamadou Konate ko don min ye stade du 26 mars ye ale kan farafina ani diɲɛ ɲɔgɔndanbaw de bɛ tan ye o kɛra gɛlɛyaba ye championnat daminɛni joona k'o segin kɔ Mali Senantolanta kanubaw a tanbaw a ɲɛmaw fo kana se farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ma u bɛna fɔ tare n'i b'a dɔn ko Senantolanta jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu ka ɲɛnamaya la championnat ŋaniya ɲɔgɔndanw tile fɔlɔ jaabiw filɛ minnu tana kunu araba AFE Afrique Football Elite ni USA kita ye filani bin kɛ Simasesi la celu kelen fan fila bɛ fɛ COB Club Olympique de Bamako ye sebaya sɔrɔ AS Black Star kan celu 3 kanankolo AS Real de Bamako ye sebaya sɔrɔ AS Police kan celu 3 kelen US Bukuba ale ye sebaya sɔrɔ Binga FC kan celu 1 kanankolo min ye biɲɔgɔndanw ye stade Amari Ndaw la AS Bakari Jande Barawuli ale ni ASCO Association Sportive de Korofina bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AS Real de Bamako terrain na Stade Malien de Bamako ni USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Joliba AC terrain na ATS Arsenal Talent Sport de Koro ale ni 11 créateurs de Ɲarela bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ASB terrain na Joliba AC ale ni US Buguni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan ninnu bɛɛ bɛ daminɛ nɛgɛ 16 waati VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. An balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jamukan ni a labɛnna Sɛki Tero fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kiyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision kan ni tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.